100 000, c'est trop. Voilà. Il y a pour moi, je vais compléter, et puis on va aller. Voilà, c'est ça. C'est bon, on va s'en je vais compléter, moi je vais compléter. C'est juste que tu fasses un geste, hein, sinon l'argent c'est rien. Ah, ok. Ok. Non, mais je suis sûr, on va faire le numéro. C'est jamais. Katuro, ça c'est pas ça. Katuro, t'es là. Attends. Là c'est bon. Mais moi tu pas comprendre ça. Et toi les gars. Quand il est fini, dis-le-moi. Quand il est fini, dis-le-moi. Quand tu vois. Quand il est fini, dis-le-moi. Et quand tu es fini, mamie. Quand il est fini, dis-le-moi, patron. Où est d'où les trois là? Typhoon officiel ici. La magie du cinéma africain. Vous présent. Ni. Wari pene bulu barama. Ema dawa mere no de. Et quand c'est fini mamie. Quand il est fini, dis-le-moi, patron. Où est d'où les trois là? Ah bon? Ne y'a f'i ɲɛna ko Bamakɔ cɛ man ɲi, ko Bamakɔ cɛ bɛ ko la dilen kɛ wala su ka muso ka wari sɔrɔ. E ne sɔn ko la yan nɔ ko. Il a fini quoi là? Ça c'est quoi ça? Il a fini quoi? Et les gosses, ah mon Dieu, hein? Abata banga. Mais non. Et puis gosses t'as dans ma photo, gosses là il femme de faire. Il femme de faire. Ça me donne dit, ça me donne peine les jours de la mille là. Et toi là? Ça va t'as joué. Il a jamais tout mal. Katuro, tu es bien capable de voir là-bas. Tu es capable de voir là-bas. Ok, oui, sur les. Katuro, tu es capable de voir là-bas. Ate bantane abena nigga wake me. Asa blata. Nigga wake me ha? Nigga wake me. Ai, tu tu da. Oh, mama ni file. Ni ko la na. Beta. Chabende. Ta tu wa boy. Nigga wake me la bo. Patron, chega fini por kana bo. Ini bo, msimbo patron. Pusi te mo. Ah, ika boya. Atiya. Kakila don wali fini flage yire la ta kele. Patron, chega fini. Aka msimbo za bo, msimbo. Patron, chega bo. Je ne veux msimbo. Patron, kano. Atelera. Atela hada. Daudi ne afio. Ne fie sa Daudi. Ne afio e mo so kitama ne afio. Bali bana ni ta yumu era problema. Ni de wal kabrini ni re kabrini. Patron, ne be blaunya, me blaunya, ma ko ndala. Itela ba. Katuro, chende na aka fini por kana majuna bo. Ma ko ndala. Barasa ne tika sika dala ni. Iba mo menega warti la. Nega warti la bon. Tena fa. Itela ba. Ayo. Ciao. Ah, désolé. Itela ba. Ama usore wati me ya ni ba foro le ba foro. Tera kui e dauli ne ni fia, ne man fia. Meleta te tota. Aí a pessoa tá só uma dana na manhã. Me da diana. Ne afio. Kuma de binyo, kuma le no. Tirga ingere ni kuma le tunde. Ne ni katoro ni. Wai da dauli ne tarai. Dauli ne tarai. Ne afio. E ko fo ne afena.
ko ay ko ni wartigi de ko wartigi a tele le yo na le mo sa wa ile ne kuma ko ne mo bi boutique la ke fe ma ale do ni do me tele to le ah de la ke ka ale do ni fere ma ke na a ni fere ma ke abene ko wa na bo. Oui, grande sœur. Bon, ça se passe pas mal. Ah ouais, mes activités ne font qu'un. Il y a des chantiers là tantôt. Oui, on a les ou à barra tableau et tout. Non, non, bouchon. Ah, ne connais pas ça se passe pas mal parce que ou à barra tableau ne font qu'un quoi. Ah ouais. Entreprise, ah ouais, au final, ça déroule pas mal. Mais ne yɛrɛ tun mago bɛ la ka kuma dɔ fɛ yen awɔ ne tun bɛ fɛ k'a f'i ɲɛna i ka entreprise kunna awɔ i ka mɔgɔ ɲini k'a bila kunna comme toi-même tu sais ne ka fɛn ninnu ma nɔgɔn faransi ninnu na awɔ n bɛ fɛ dɔrɔn genre i ka mɔgɔ ɲini k'a bila i kunna mun fɛnɛ bɛ se k'a kɛ i n'a fɔ ne ta cogoya comme i b'a dɔn san o san ne bɛ na bon c'est pas facile quoi ka n occuper na tila ka occuper ka fɛn na a ma nɔgɔn dɔɔnin quoi awɔ ne yɛrɛ a bon fo ni mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu ɲininka n'u bɛ se ka mɔgɔ ɲini c'est vrai awɔ dɔnbaga ka ko ma nɔgɔn quoi bon n'an bɛ mɔgɔ bila kunna fo an y'a kɛ danayamɔgɔ ninnu ye u fɛnɛ b'a la u b'a la awɔ. Hey, patron. Ati ti mangata de. Sebab saja. Patron, ay. Aw ya ne. Patron mano. Titi mongnya. Patron na kama musoro. No, kwa para na chini kulaje. Kwa patron Kala tani ne. Sana mira, ni na nanga musoro tuko. Ala tole do. Patron, meta na mta beta tini. Sabali boy. Ni na musoro tuko so patron. Kala tani ne. Ati mangata mta tubi. Hey, Kachuru ni ku ike. Sabali. Ha? Patron, ay sabali. Ay lo chilo de, ata mola ni ngate ko a bora France. Ki take France ma foi. Ay eti to so e ka. Patron, ijo sa nga nyonga me. Ijo. Patron bana. Anya fo. Iba do mino ha. Patron. Hey. Dozo. Oui, grâce à combien de photos comme ça? Oui, comme on s'est tout dit déjà, vous-même, vous savez que nous avons fait maintenant Europe, Canada, c'est pas facile quoi. Alors, comme j'ai des amis ici, maintenant, ça va la fin, quoi. Il faut qu'il y ait un sérieux de sur à blanc à faire. Mais ça va nous faire mieux quoi et tout. Monsieur, s'il vous plaît, ça, monsieur. S'il vous plaît, monsieur, on va pas bien nous faire perdre, monsieur, s'il vous plaît, ça. Eh, monsieur, s'il vous plaît, ça nous fait mal, dis-moi, ça va, on va pas bien nous faire perdre, il doit no la no. Migi doit dade. Eh, Miguel, ça va. Migi dade. Arrêtez. Eh, ça va, ça. Hey, Jade. Ebe kam ne fo. Akaje chichi bonyo cha. Eh, le club de foot là. Ijolo. Hein? Temeka musoka sagidama. Imadi du. Musoka sagidama sasa. Atelia. Abulo buni zotse den mbela ba jamana ngono da. Amma kla dola. Abana na kodo damna tukuni. Merci, oui. Hein? Neba. Je viens de me sauver. Tu vas chez moi ça. Olha que mon soro e merci kui. Assim tá tão feliz na fim bere tanto. Tu peux aller nous mettre aller. Ça c'est rien. Ndi. Mo me ki bafle bi de. Ni en kumbo yoro mbe fle. Ni en kumbo jinya yoro mbe fle. Kuma wala tu da kono sugu kono. Ko gawsu tara ko kan tuta. Ko gawsu tuma go tena. Ko gawsu ten fe. Ndi, ne du me fa don che mi. Ate na anjanfa de. Ate njanfa to go shire la. Sabula tara fe yin de la. Gawsu e che mi. Ad kono jeli ni do. Ate njanfa.
jama dun da mana bɛn kuma kelen min ma a ka ca Ala fɛ o dɔ bɛ kɛ dɛ nka ayi o tɛ Gawusu ta nin a tɛ sɔn ka nin kɛ a tɛ n janfa cogo si de la i bɛ foli fɔlɔ. Ne fa merci boy. Ne ba ni te foyi nu demsen nu c'est-à-dire u te foyi la dugu in kɔnɔ namara ni biga nu ni fɛn sugu dɔw kɔnɔ te foyi ni te foyi. I bɔra ka ne sauver le tantôt. Non ça ce n'est rien, ce n'est rien. Ne tɛ nin ka fɛn bɛɛ le tantôt n ka passeport n ka permis fɛnw bɛɛ bɛ nin de kɔnɔ tantôt. Foyi min yɛrɛ sɔrɔ kɔni. Foyi m'an sɔrɔ foyi min walayi. sɔrɔ. Ah Dieu merci, Dieu merci, Dieu merci. Ne fa i bɛ joli ko m'o di ma wala wari dɔ fɛn kɛ ne fa. E ne sauver le tantôt ye. O dɔ di ma ye i bɛ hali n'i bɛ se ka prix fɔ n ka dɔɔni di ma quoi. Mais ne ta c'est bon. Ne ma nin kɛ wari kama. Ayi non. I bɛ mugu dɔrɔn di. Madame ni Ala ka ko. Même n'i bɛ 1 million ko n b'a di ma ne fa. Ne ma nin kɛ wari kama. Ala de y'a latigɛ ne ka na ka na bɛn ni nin ye. N'o kɛra sababu n'i ka nafolo kisira k'i ni kisi. Ala de y'o latigɛ. Ne ma kɛ wari kama. I y'a mɛn. I de la dɔ fɔ an k'o di ma. Hali n'a i ko million ni m'o di ma ne fa. E bɔra ka ne sauver tantôt e bɔra ka mun kɛ ne sa Ala dɔrɔn de b'a dɔn. Awɔ i delila yɛrɛ de. Bon ne ba tiɲɛ yɛrɛ la. Diyara n ye kosɛbɛ mais ne bɛna min f'i ɲɛna n'i kɔni bɛ se ka n dɛmɛ n ka baara sɔrɔ o kɔni bɛ diya n ye. N bɔra so ka na n ye muso lajɔli de to n kɔ so yen nɔ mais baara ɲini yɛrɛ de la tan ni n bɛ se ka baara kɔni sɔrɔ o kɔni bɛ diya n ye. I bɛ baara ɲini de la. Donc n mako kɔni bɛ baara la. Walayi ni n ye baara kɔni sɔrɔ o bɛ diya n ye kojugu walayi. I mago bɛ baara de la. Là o tɛ problème ye. Mais comme ni action bɔra ka taa n filɛ yɔrɔ min na n ba nigéler ba de fɛn tantôt. Oui c'est normal. Mais comme an bɔra ka nin fɛn ninnu kɛ sisan. Walayi. Si tu peux m'accompagner an bɛ taa so an bɛ taa kuma kɛ so yen nɔ. I ka so wa? Awɔ. Ok problème t'a la an ka taa. Yeah man, this is for you the big typhoon. I come from Ivory Coast. Soulja, mets le beat. Je vais leur montrer que je viens d'ici. Gawusu i bɛ min sa Gawusu dimi bɛ ne kan bi koyi Gawusu ne man kɛnɛ bi Gawusu i bɛ min ala Gawusu bɛ yɔrɔ jumɛn na bi la sa Gawusu dimi bɛ ne kan bi ala Gawusu ne b'a dɔn i cɛ min ye i tɛna ne janfa i tɛ ne janfa cogo si de la abi taara min kibaruya sɔrɔ n tɛ ka nouvelle foyi sɔrɔ i la. Yeah man, this is for you the big typhoon. I come from Ivory Coast. Soulja, mets le beat. Je vais leur montrer que je viens d'ici. I tɛ se ka tɛmɛ tan tɔ i jɔ i ni boli bɛ don ka du kɔnɔ tan cogo di a kɛra cogo di jɔn bɛ e kɔ jɔn bɛ e kɔ cɛ dɔ bɛ yen o kana to ne ba kana yɔrɔ yira la ala kira ka kuma e ye mun kɛ a bɛ n kɔ a bɛ kɔ e ye mun kɛ e ye mun kɛ e ne dɛsɛlen don ka kuma e tɛ se ka kuma e ye mun kɛ e kamalenkɔrɔbatɔ e ni boli bɛ don ne ka du kɔnɔ ko dɔ b'e kɔ e ye mun kɛ fo ka taa ne gendarmerie de la ka taa ne gendarmerie la k'e ye mun kɛ ne yɛrɛ ma dɔn ayi e bɛ mun kɛ tan tɛ ne fɛ maa ye kuma kɛ a tɛ se k'e bɛ dan dɛ kuma ko baasi tɛ yen a ɲɛfɔ kɛ ne ka baara ne kun b'ale bolo baara de la ko cɛ yɛrɛ ne ka baara filɛ yan kuma kɛ ne ka baara ne bɛ yɛrɛ kɛ waritigiw de ye quoi ka mun fɔ n'u tɛmɛtɔ ye ka j'ai décidé k'u la k'an yɛrɛ bila sangala kojugu donc ala ye k'u hakili ta n sera k'u sɔrɔ dɔrɔn n bɛ wari sɔrɔ u bolo quoi donc ne y'ale ka fini de ta ka taa a RDV dɔ la sisan a taara ne sɔrɔ ale an ka patron de don ko b'a ta n'a ye gendarmerie la mun ye bulon la mun ye e bulon la baara tɛ yan
hein barate du woro o te ci e ɲɔgɔnna kamalen kɔrɔba i sen ka ɲi i bolo ka ɲi ko baara tɛ dugu kɔnɔ o tɛ sabali denmisɛnninw o tɛ sabali i b'a dɔn ko bunahadamaden hakɛ tɛ mɔgɔ to yen e bɛ ka nin ko min kɛ ka ni muso minnu arnaquer ka nkalon tigɛ k'i yɛrɛ kɛ nafolotigi ye k'u ka nafolo minnu la i tɛ sabali dɔɔnin i ka baara ɲini i ka baara dɔ kɛ mɔgɔnifin hakɛ ma ye dɛ i bɛ mɔgɔ caman ye i bɛ waritigiw caman ye minnu labanko ma ɲi ko tɛ ni mɔgɔnifin hakɛ tɛ sabali dɔɔnin an tɛ caman sɔrɔ u bolo 200 dɔrɔn 200 de dɔrɔn e bolo ko 200 ko i tɛ sabali i b'a dɔn yɛrɛ walima in yɛrɛ de kuma ka ca cɛ ni ko ten a ka ɲɛnabɔ dɛ a bɛ gɛlɛya dɛ Mariam Dondon, okay, for Dondon, aka Dondon. Ni gɛlɛyara dɛ imu don imu ya kɔnɔna Dondon, aka dunya Dondon. Hey, that's how we don't Mama, I'm Hey, Mama, I can't eat that one. I see. Mama, can you that one? Is it? No one mina mungon fie na diga laba mungon mini kuluka dima na sabali diga sabali no kon mo kuma won fie sabali ya me efa sabali akera to woli sabali am chama nse Aisa sabali Aisa ne fa sabali sa kana kati sa kalfalen no ni la sa ka sabali to e wara minka awo anya fo ay minke e ga anya fo de time fo ibolo dai dusuka delle no sa idella ni del sa ni deli sabali era de ibolo dai dusuka ay minke e ga anya fo ta anya fo e ni wori ko ne wolo barala awo mo go fla awo ka choro an kausu awo da fo alle gra so be ka kausu pren ne awo ne ka choro na fo ngolo do goni ne re mun ke ka choro ne ta ke ndo goni fufu ti jengono me mun ke nyere ye ko mo ka nkan wasi ka funfen kenye mo ka yere aramandiana wor ko la funfen financièrement moralement funfen anna bana ne ba fa ka choro beta ne ka logoti ro ne ata logoti dila na tara no na e kile nga logoti la avec kile sabaga tina ne ga wor bugunu a bebe tunu e dia fo mo awonya ni fempe kaji e bagara la mere auta ni fay bulu de ola abina munde ke et même on va tout le double des trucs comme ça et ça fond donc on voulait le coup de là le bolo ko kala donc maintenant on est venu nous faire est-ce qu'il fond on est fini fene ka turo ni hache gausu abinda fini chaka gausu ma ni ka fini ni ma fon fa ko ni ko non ni fon fait ça fond de valsi fon fait ça la domine ki ni bon da so auta ka bon ni bon avec a ko bele ke oluko ni nyota bon ande bi to cha o mai mais ne bi deli yɛrɛ di i ka kɛ ala ani ala kira kama a jo t'a la dɛ ni mɔgɔ min ko k'a jo b'a la wallahi a tigi ye kalon mais kuma bɛ se ka ko dɔw ɲa o fana ka fisa ni fangalataga ye ni filɛ ni e tagara ni nin gendarmerie la sa mɔgɔ min yɛrɛ bɛ ka mɔgɔw arnaquer ka nkalon tigɛ a filɛ u bɛna taa san damadɔ de kaso d'a ma a ka diɲɛlatigɛ bɛ na lanɔgɔ wari t'a bolo k'a sara ni deli yɛrɛ di ala yɛrɛ kama i k'a kɛ ne yɛrɛ kama ne bonya yɛrɛ kama han i ka nin to yen nɔ i k'a to yen ala yɛrɛ kama i jo t'a la dɛ fɛn min e jo t'a la han mi deli ko ala kama de ya mi deli sa ne fa ala yɛrɛ kama i ka kuma a bɛ ka don a fɛ a bonya fɛ Aisa e deli Aisa i deli la sa ne bɛ k'i deli yɛrɛ de a kɛ ala yɛrɛ kama i k'a kɛ ne yɛrɛ bonya i na ɲuman de kɛlen bɛ ka tɛmɛ mɔgɔ tɔgɔ tan a jo t'a la a bɛ ka ɲumanya yɛrɛ de bɛn wallahi ka mɔgɔ nimisa ɲuman na wallahi a jo t'a la non mɔgɔ bɛ ka ɲɛ k'i ka fɛn bɛɛ i se ko tu ka jinjo do bola i jo kisɛ kelen a t'a la wallahi jamana falen bɛ e ni ɲɔgɔn dɔrɔn de la aw yɛrɛ bɛ ɲumanya a bɛ mɔgɔ décourager ɲumanya kɛli la quoi tiɲɛ don ne ye faamu nka ne bɛ deli yɛrɛ de e k'i bolo da e dusu kan mi deli yɛrɛ de don a jo kisɛ kelen t'a la wallahi a jo kisɛ kelen t'a la ne bɛ ka kuma min d'accord n y'a faamu n sɔnna i ka kuma bɛɛ ma o diyara vraiment ni ala ko fɔ fɛn o fɛn na foyi t'o bɔ quoi donc ne sɔnna i ka kuma ma min ɲini fɛ a fɔ ka cogo ɲɛna a ka bila ɲɛ
Katanga fini to kaja. Moi Odoron. Ite tana fa. Non, tu t'en as fait na bana. Inji kan ti ma bana. Abana yimbuya la kibuya. Amina. Blanye, igata ka finu yala. Pong nan kashi atetani yoroshi. Emo obedo ka klatun ka mo arnakia. Atesima blanye. Atesima. Finime. Gatesima sa, ngatesima. Aita. Ifa idele na dukana tana yambi. Atesima blanye ta. Ta atesima. Abana atesima hata. Nataka kuna Sandim senun chena kui. Bambara manire kamni koroba fale safa dufa isi kai ibolo kai ibe se ga barake ki bobe makita ke muso no fe jigolo ya ni foi ai ni bora nazina shewreta flanche. Yeah man, this is for you the big food. I come from Ivory Coast. Soulja, mets le beat. Je vais leur montrer que je viens ici. Je suis trop validé. Enchantée, moi c'est Anita. Ah, ok, Anita. Comme c'était chaud, maintenant ça va. Il faut y aller. Vraiment, grave, sinon, on est au Gaussou pour valider. C'est mana. Oui, c'est mana. C'est pas son mana, d'accord. Bonne année, Anita. Ah, ok. Si de Tiano. Bon, ne vais Europe Day. Ah bon, Paris. Ah, d'accord. Je suis là-bas avec ma grand-sœur. Bon, mais senti une fois on est là, non? Et entreprise non quoi. Ok. Alors me barla. À la fin il y a que tu irom no yanga senti de yino quoi. Ah bon? Ah so me ka jo. Ah senti de yino. Ah vraiment. Et oui, situation. Voilà, il y a une fille qui va me laisser ça non. Tifo. Fait ni na do ka po village là parce que ne muso la jole de ton ko so quoi. Ya no donc na ba ko no ni bara ni ka ni charbon fru ke ka non ne pas ni segana ko ju. Bon vraiment ne ko mo ne wakati de la ça dit bana do ni bara ni mo ga fru de sene contrat là. Voilà na ke na bana c'est 10 000 so. Donc bana jugara ka juga donc faut na ke ngambaro na tiembulu. Bon kenali nna na kuma ngome na bara ni kama ko yano waso musu mara mla jale ko tugu ya fudi tayi wallahi al tumni musu kono ma de ko al ka tumni ne be boso de al tumni al daga ga sita sma no sita on donc wallahi donc ni se ka bara do soro voilà wala sama diplôme bibolo. Bien sûr, diplôme de village là. Parce que nous avons nous na sagi kono mo bombe. Kudo kira na ngaso ngana na ngamina to ko ngumbe mo mi fedo. Ngumbe mo fa to ko kacho. Voilà, neni ale ai kudo de ket mena nyo ta frenga mi non to me nga diplôme be so. Tiga falta dokter Sula. Mam dokter Sula kata tinggal mampu boleh. Tak minasa. Buat sendiri ke. Ni kalau parwar sara. Parwar mati follow. Am sama ngar warna war ini. Aku malah candon ne mam. Ka. Sekali am lo le mam. Ojo, am lo. Kana wele. Dimi bi ka ko ngana wole le village là mais c'est tout ta pour faire de la ça tombe bien. Bon mi ke ça na ale mi watan Fatima tiga diplôme tagana awo tiga watan ka de ka bola tiga diplôme tagana ta village là tiga diplôme tagana transport quoi transport ya oui d'accord mais ah oui tu sais na sorati ki ma bashi mina numéro do dima et ame watan ibe watan de koko voilà
o ye muso balimamuso ye quoi Bintu. Donc o waa fila min bɛ to kɔfɛ i bɛ se k'o di yan mun kɛ passé i bɛ taa village la. I ka téléphone di yan a ka numéro. Y a pas de problème. Bintu ka numéro bɛ kunna ma. M'a bipe fɔlɔ k'a fɔ m'a wele k'a ɲɛfɔ ɲɛna ko bɛna fɛ ko kun. D'accord. N bɛna fɔlɔ. Ok, d'accord. Ne ko i kana wele ni ma wele a bɛ kɛ cogo di mam dimi bɛ ka dɛrɛmɛ kelen tɛ ne yɛrɛ kun n b'a f'i ɲɛna cogo min na de n bɛ sɛgɛn kɔrɔ dɔn n bɛ dimi in kɔrɔ dɔn ni a bilo bolo wari minɛ ni kana wele ne m'an jigi tigɛ ala la don kelen da cogo di a to yen m'an jigi tigɛ ala la wa ne m'an jigi tigɛ n cɛ Gawusu la Allô Bintu ça va? Aw Gawusu de don. Gawusu i cɛ Gawusu de don na ka bila o parler la Bintu ne ko i tɛ Maram kibaruya dɔn wa? awɔ Maram bɛ yan i a b'i kɛrɛfɛ sisan Bintu ko basi tɛ muso la dɛ. basi b'a la dɛ Gawusu. Comment? Basi ba de b'a la dimi yɛrɛ de b'a kan. K'a bɛ dimi na wa? awɔ dimi f'an ka taa dɔgɔtɔrɔso la. A kan ka taa dɔgɔtɔrɔso la sisan. Ok d'accord sisan i b'a dɔn n bɛ min kɛ yan voilà mais i ka numéro na n bɛna 1000 de pour k'i kun sisan y'a ma. 1000. voilà taga n'a ye dɔgɔtɔrɔso la joona. Bintu sabali yɛrɛ de kana kɛ bila ka suma ye. e bɛna 1000 ci. awɔ n bɛna 1000 de pour k'i kun sisan awɔ n bɛ taa bila dɔgɔtɔrɔso la quoi. 1000. Voilà Bintu i b'a la n'o sera ka min kɛ n'a kɛra cogo min na an bɛ kuma ɲɔgɔn ya mɛn. Madame, voilà, depuis ni numéro min n bɔra numéro min wele sisan. Waa tan in i b'a depuis ka o numéro bila yan ma. Voilà. Ko ne yɛrɛ ye weleli kɛ sisan ja ne muso yɛrɛ k'a ka tin yɛrɛ wulilen don. i muso village la. K'a ka tin wulilen don ko fɔ ka taa dɔgɔtɔrɔso la sisan. la E ka nin wari in na walayi nin wari in na cogo ɲɛna koyi. A nana mɛn kuma na yan. Ala de bɛ se k'i sara koyi madame. ayi n tɛ foli e bɔra ka mun kɛ sa o ka jugu. A ko a taara? awɔ a taara. Alhamdulillah rabbil alamin. A barika Ala ye koyi. Ne ye n cɛ nouvelle ya sɔrɔ. Kabila taara duguba kɔnɔ ne ma nouvelle ya sɔrɔ. Gawusu ye 1000 ci. I jɔ fɔlɔ Bintu. I jɔ fɔlɔ. Duguba kɔnɔ ko ka ca. Kabila taara ne ma kibaruya sɔrɔ ne kun t'a dɔn yɛrɛ n bɛna kibaruya yɛrɛ sɔrɔ cogo min na ja fɛn t'a nin kun na. Foyi t'a nin kun na. A barika Ala ye koyi. 1000 k'o ci Gawusu. Ne bɛ Ala fo k'Ala barika da bi. Anw bɛ tile kɛ ale 200 o sɔrɔli ye baara ye. Bi o filɛ ka 1000 ci. Foyi tɛ Gawusu nin kun na. Ne bɛ Ala fo k'Ala barika da. Jɔn ka n'i jigi tigɛ Ala la koyi. Kuma bɛ k'an ka taa dɔgɔtɔrɔso la. An ka taa. Awɔ. Madame, ne tɛ minɛ bilen. Ayi a ka ɲi. N'an ka taa. Kachoro. Hakili bɛ min? Kana hakili bila taa yɔrɔ jan sa nin ko banna. I y'a faamu wa? A banna. Nin ko banna. Muso nin ne ye miiri Ala ma k'a miiri kira ma. Kani ka kumakan na k'i to bamananw b'a fɔ ko i bɛ muru jɛ dɔ la i bɛ muru ni a tan ta ka di dɔ ma o de kosɔn ne ye e to sinon e Kachoro e ka muganko la e ne yira diɲɛ na yan dɔrɔmɛ 20 nɔfɛ e ye diɲɛ fɛn bɛɛ da ne kan kuma si tɛ diɲɛ kɔnɔ e ma min da ne kan i ye kuma sulu bɛɛ kɛ la nin ko la mais adamaden ma kɛ cogo o cogo f'i ka ladilikan sɔrɔ mɔgɔ min ladi i ka sɔn o tigi ta ma o de kosɔn ne sɔnna Kani ta ma vraiment n b'a fo yɛrɛ de a diyara n ye sinon Kachoro dusu min bɛ ne la ni gendarmerie kɔnɔna tɛ
cogoya tun tɛ la dɛ non e tun bɛ datugu n'i tun bɛ datugu non o kɔrɔ ko fɛn bɛ nkalon o kɔrɔ ko ne fɛnɛ ka sɔrɔ tun tɛ caya ye i y'a faamu ni tɛ se ne kɔni ne y'i bila n ka taabolo la ne y'i kɛ fɛn bɛɛ dɔ ye mais ko kɛra tan an bɛ to tan ka sɔrɔ a dɔw banna i y'a faamu ne nin bannen ye mais min bɛ o kɔfɛ ne t'o faamu dɛ ayisa o ye mun ye adamadenya e ni ne cɛ ni o bannen quoi e tɛ si ne fɛ yen tugun an ni ɲɔgɔn cɛ baarakɛ ɲɔgɔnya o y'o bannen ye ne ka baarakɛyɔrɔ filɛ an fɛ i b'a sɔrɔ kana taa fan fɛ yɛrɛ hali kana to n k'i tɛmɛ dɔ kare kɔnɔ ne yɛrɛ ka waa kelen ta n bɛɛ mɛ ko dun kɛ baara ye kɔni n'a fɔra ne kifun ne kafo kelen ni waa kelen de ayi n tɛ se ka to tan sa ni ka tile 5 nasɔngɔ de talen filɛ nin ye tan ne ni n ka denmisɛnninw bɛna kɛ cogo di sa a la maɲuma ko yira kun tɛ ala la koyi Jeso sigi lafiya tale ye alijinɛ fɛnɛ tɛ sɔrɔ la ni ma kɛ ɲuman kɛla ye u bɛna taa adamadenw bɛ ɲini ka dɛsɛ ɲuman na ye tuguma sara ye ni misade ye wanga ɲuman kɛ jɔn ti laban dɔn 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 non o banna hali n t'a fɛ i ka n ka so in ɲɛna jango ka don n ka du kɔnɔ non ne b'u ye cogo di ne bɛ n ka danaya banna quoi danaya banna n tɛna se ka da i la tuguni quoi danaya banna i bɔra o minɛn kɔnɔ quoi chance yɔrɔ tɛ an ka jateminɛ mɔgɔ ye nin k'i la ka cogo mɔgɔ ye nin k'i la adamadenya kɔnɔ i tɛna se ka da o tigi la tuguni quoi i y'a faamu donc danaya banna n sɔnna koyi n sɔnna foyi tɛ yen tuguni i libéré la o yɔrɔ dɔ ka di ye t'a ye mais ne t'a fɛ i ka ne ka famille ɲɛna ko jango ka don ne ka du kɔnɔ i y'a faamu ne ka baarakɛyɔrɔ fɛnɛ la même chose i y'a faamu donc an bɛ nin ko to tan ne bɛ jɛ i ma taa n jɛn'i kɔ n yafar'i ma fɛn t'i la bi fɛn t'i la sini mais an ni ɲɔgɔn cɛ kɔni c'est bon comme ça on arrête ça c'est bon i y'a faamu ala tɛ ma ne ŋɛrɛ ne bɛ nin ko kɛ cogo di sa patron a jateminɛ sa i ka chance di yan kelen dɔrɔn an b'a essayer sen na dɔrɔn walayi bilahi an bɛ ko bɛɛ to i ta la patron ni n se kɛ dɛ ne bɛna t'i datugu n'o dabila o n nadira donc n bɛ fɛn o fɛn ɲini fɛ o y'an ka jɛ ɲɔgɔn kɔ tan an ka to tan c'est bon i bɛ se ka taa taa i ka ci la ne ka funu bɛ fan jumɛn sisan i bɛ n ka funu yɔrɔ fɔ n ye dɔrɔn u bɛ yɔrɔ jumɛn e y'u bila min i b'u yɔrɔ fɔ n ye dɔrɔn a banna i ye chambre min d'a ma armoire kɔfɛ ni armoire sugu dɔ dilan kɔfɛ fini b'o kɔnɔ patron ok ala ka yɛrɛ kan merci Bintu, mi ko bi barika da koyi. Madame tɛ foli koyi. I taara n bilasira k'i janto n na kosɛbɛ. I n'o ka kan madame. Nin tɛ foyi ye. Sisan o dɔgɔtɔrɔw kɛlen ka furakɛli kɛ k'a ban wari tɔ tora joli de? Wari tɔ tora 3,000 de. Nka 3,000 in na ne b'a f'i ye ko ne ka pariba tun bɛ ka ne wele. Dɔrɔmɛ 1 tun tɛ ne bolo. Ne ye 2,000 ta ka n ka pari wari sara la mais ni n ka pari dɔrɔn n b'a sara. Bintu e bɛ 2,000 in ta wagati min na e ma maloya dɔɔni
Angle. Bitu, oui. Bitu. Ngombe. Siguro jangan sih. Nidaro riba. Bitu ko. Iti na kung fo. Bitu siguro jangan belum saya berhenti mi. Saya berhenti mi. Ngombe daro redima. Ngombe. Bitu, uma me mulu ka fina, e me fende jore dika. Ne kan tebe. Bitu, ala. Ne di bodigana kuma fonia. Masite. Bitu ni ya no bi. Nana kuma ini balmam so chela dila. Bitu. Baram sera ni mabi. Ay me fo na bitu kuma yi. Ngai majanya de. Zane sigile me ai jaya gorila. Bitu. Kana ni fo mo te ni fi mo nyongo ma bitu. Ne kuna na de. Basabula. Maranga ko tumando lama. Na ik mo fo ni ko kibe mo ko milama mo ko ti ko chuko do de kaman nak mai fe. Ngase la do. Ai mi fo na buena ne agli mare bitu. Bitu marang ko ni mo kale na dumri ni efe. Bitu. Ko i ko tunite. Ate ine. Ani se ko bitu. Bitu. Sigida beba do. Bitu e ko tina se da desa da jimena da bitu. Ndi desa daji. Daji. Bitu. Ma bitu. Da ko mera mi fina balma frende. Balma ya bemera ngate sisi de. Balma ya sisi. Aka mele balan bala. Balma ya juga ke fulla musi. Bitu. Yo tai. Bitu de. Amina fa tika ne from sisa no anga silba ina si. Sigi ora ne. Bitu. Bitu ba no. Yai. Bitu siro ya. Bitu siro ya. Diga sih. Kau sudah ada. Ada musim. Ali. Shake. No. Abon. Mana dulu? Oh. Marang ceten. Kali na balma aku mafonia. Oh. Ini sih ni kita balma aku mafon na kuli marang jetunia. Itu ini yang kau rasa. Do everybody has seen me so sa kana ida sida mo bela go. Imania. Ini yang mabuli. Itu ini yang rasa. Marang kung kama furu ni ne mati. Abi fon ni maponche. Tiada fali. Asinkai di la tetutu. Waba. Abadi. Ni marang kung furu lan ma. Kung kung tamle dong afoko na kung kuma foliana. Mai, abli mulu na di. Woi. Mai. Primero. Eta, kuma furu. Ele vai dar uma folha. Ele vai me dar. Ini kan dia. Ya, foi tá bom, só não é. Ini la sini. Ndala, ana nunga mili. Sengelu mo tazo mzozo kwa nini sengelu mo. Baba, cara. Ajinga neno yo pigi. Allah. Tidak ini yang lagi. No sé, tu amigo la. Yo voy a ahora con todo. Ay, no por nada. Bere era di bere tiki boli na tuga. Bere. Itu kira sumber dulu. Itu anu dan konde ne mami. Bere ora. Koti, ibu kan tuga. Awai. Korle. Anu dan konde ne mami. Awai. Kalau dia kata orang masuk orang mana? Tapi ada. Ikin, kami juga boleh. Tidak ada.
Unasema ana kanika tilijua sema ana. Beto jana bado ngacha. Ndio mida wala ke binzo ifanta jana. Beto. Biye nyana ma ayo cha kwa ni. Kama sofu. Ela dai sira ni neka. Bonso. Atela don. Ada na lo sini. Mangala, ande mangani banai gela, mangala, bana maniza, bana mani. Ngawa kale janna ngata. Kana ma miliyo. Ne to dimina. Kana ne Dr. Sulek me sani balocho. Wa flandor ne kele ngota kebe ne kungada. Walaikum salam. Ne segna kana kara to goli. Wallahi ne bani segna. Ibe hamina kera di. Ko cha ngawa kele ne matunuwa. Mai magoira kunti alalaw. O te bala ko ne ba. Amantoro wale na jara lai ka ba jara ni. Ne ba ne segna ba shite. Ne fuka ni walma do no ni wallahi. Ai ne ba ye kise koi. Isara ne te ne bolo ne ta do mina fefere ni mamu isara. Nte bala sa jara tigela ne woni la dilga mun di ma doro ki jita ga tolu na me gala ni anya me amatla no ni mun fi na ni chen akoi ni ka patron do anan kini korre bi ne ni che fe wari ko dore dilanga ti min ni che ani ba waju garare waran kini me minna ta boran ni amase ka tane jana ma yin ai ka kuma kama ya me ai mi na ai ko ai to jara ni ni war ko kele do ga ba mo ko be bora kana ma amina fo mo ko galantigi no de aka jugu ko galantigi dai dorme mo gwan o de ni diembe boran kala wallahi billahi ko mi wal mano ki fo ki barga dala ki sara wallahi sara tene bu amina kana kashisa ni nyeji che filidi soro kana kashi wala ni nyeji che ni wala ala tene ala ki sara wala amina wallahi awara kinde bala be da fuga be de leira di na ko mai so ye che na di ay gala di gabe ngaye ne la di ne mame wallahi ne mame sura ne mame ne ba wallahi ne kumame me sisa ne ame to ko dita ne ame wallahi sisa ne ba de ame wallahi ne ame ne kumame me sa ne ame ya fane ma ara wallahi be ya fane ko ye wa gele fle ba ni ga wa gele wallahi ande e fana ka tenne Banyanga paran. Boni tege kono tokodi. Wala nyane ga paran. Ni ko nyene ga panji ne nyene nyezo atara. Chere la. Ye ka barai papa ni ga barai mene. Ne nyene nyezo abetu do. Nyama nga da khandron di. Suno ne nye dara khandron. Abetun. Ne ya fari mare wallahi be ya fari. Ai ne ya fari mala ga ya fambe ma. Injen baraji ima ne ga wakle atunu ni akuma ne tora. Bar sanala dunyo dun daiku. Ibta sore be sa korori. Imai inana nai. Iyere kumulo I hakli masu. I conscience mason ito itara nyefe yae ne ma ke segna kana ne in chen baraji so ni me ta to dita ai ni tetale wallahi ni ngoni ni to ne re bulu ya ni ngon me mfiendinge igan takabulu ni takabulu nyene maire ere ko ke ga bara shweni ni ma bara wore nyini nga shweni shweni maine ha ni ore fi ngana muni nyagami kana so nga dwa dafe ati fuede la sima ni geregerete ya famnya bala yalni ay join chenye etoino foite barsa ne adeli ni horoya kuma ani majigi kuma de majigi ni horoya ma fon soro shweni ani nganamu ani nyagamini oto soro ya famnya bala bara wore nyini igan baraintui iganga kuma mezina ya mewo ne kuma fi kuma me anen iga mere ne kuma me ne tarado ne ani amere ma ne taran tlaga sigia ni amere ne segandu ni kelen segandu wala ya fare maduro aiwa samone ame ala haklin madima amina alfi ala gi sara amina arabi siraji hawo sirabi bolo la ni siraji senti bala jala gi sara
denmisɛnnin ninnu ta kɛra baara ye koyi k'a fɔ mɔgɔninfin yɛrɛ baara foyi tɛ sɔrɔ e la dugu kɔnɔ ni suɲɛni tɛ a yɛrɛ ye ne ka 1000 bɔ ne tɛgɛ kɔnɔ togo togo ne yɛrɛ ma se ka kɛ ala ye k'a dɔn i ko flash Anshu. Anshu. Semua. Agak apa lagi? Basi foi te. Ni bodo nyegana. Agak apa lagi? Okera. Ite shuma na sere wakati dola ite nyegana ta kana meneme. Nya. Basi la basi te. Ni maya du. Ma sigilandi. Aya ma se sigilangu. Isi gidonisa. Cakap fenga gobe. Aku ni gogo sigila. Sigilandi kana. Wallahi. Kono para era buinati. Kini ya tunggu basi la ai basi fiti wo basi te gausu garu ko indu ako kamana ngabe ne na de ka ba gausu yere tara mugo ta kibaru ya do mugo maka wule ni me mugo ma foi ne ko ni be mi do ante wuli kan ko nyanyini ni ko ngara jora ne bolo de mangoro esige ni ko nye gansa e bli o mane ma fenve ya oyo muni ne nyina na kwe subhanallah enye na mu gausu ne wele bi alhamdulillah ne re kun hakilla ay wele kuma wara de fo ay wele numéro dola ite nyama ga numéro yere wele ya ay wele numéro dola awo ay wele bi ga numéro la ne na ay wele numéro la oyo bani ay wele numéro la asno ne restaurant ne magoro restaurant de ay basi foi ke gausu la alhamdulillah ne numéro awo be numéro ni na wala jeta anta na biso ay ne foi ba numbila ay foi tano ko de jara ko jara na wala jeta na bila Allô? Anshu. Ay bonsoir ite. Makoro dodo. Hein? Aïe, je vous en prie tere. Hein? Aïe, on est marobe ndengere là. Hein? Je vais passer. Aïe, attends, elle m'a boire kalama comment tu as passé d'abord. Hein? Tu veux donner des per... Aïe, elle tu veux donner ou ne ko mo marobe gausu dorone là. Moi, il est à terre. Quand on va faire gauche, la côte veut donner, c'est pardon et toquer. Avec à comment tu as. Nous sommes dans le bec à Ninkuma. Ne pas, quand on a comment tu as sa téléphone de gauche madoro. O gauche. Quand on va aller à Jerusalem, nous sommes intérêt. Aïe, là-bas. Oh, gauche pour quand. Allô? Ah, gauche, nous sommes. Basi la gon. Ça va. Ah, muso imbe ka moko toro ko jugu. Je vais donner, tu veux donner, je vais donner, tu veux donner. Ne a pas ngone moko beri là. Basi. Aïe ngao. Ça va bien. Alhamdulillah, amia. Aïe basi metega. Abe. Inyere be ya no hawo. Awo ga ya boy gi wele li ge biu. Awo, ka téléphone. Na téléphone. Iteru. Allô? Kulubali. Kulubali. Basite no ambe basi foi tana dipendera ne bulbali ne bi fokui ne bi foki barikada ki wali mando wata o bla kana ini baraji iba kala mako wari na le bindu ye wa flati ga wari na nkorom so ko ni ali mabwa kala mala mi sarana wa fla ka to e tabarika la nyame o itara do ye barasoro alhamdulillah ni blasran do wiyo it mi ga sarasoro folo nyame ajarani kambe ola na la sono wala ko kan
Eh, o ɲana yɛrɛ de. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Ala ka baarada yiriwa. Awɔ, k'an bɛn. Awɔ, k'an bɛn Gawusu. Awɔ, k'an bɛn Gorobal. Awɔ. Walayi. Ala. Ni musonin ka ko yɛrɛ. Je vais donner, tu veux donner. E tɔgɔ ma fɔ foyi foyi. Ne yɛrɛ tun hakili la n ko nɛgɛjuru sira musonin de. A tɛ yɛlɛ ni Gawusu fana ka téléphone bɛ kalifa nin na. I bɛ taa sɔrɔ. Ala. Walayi kɔni tɛ sira wili sa. Tiɲɛ yɛrɛ la. A diyara n ye kojugu. I ni baraji. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Ala k'an ɲɛ mɛn. Ala k'i bolo fila bɔ ɲɔgɔn na. Cɛ kana bɔ a kalama, muso kana bɔ a kalama. An ka wele a kurakurani dalen na ten. Ala. Cɛ ko de ka d'an ye dɛ. Nasɔgɔbɔla ko. Est ce que ne t'i bila yan wa? Awɔ, bila yan. Ala ka dugu ɲuman. Amina. I ni baraji. Nse, k'an bɛn. Ala. Fɔ ne yɛrɛ lamɛn kɛnɛ ma bilen. Musokɔrɔba nin ka ɲi sa la. Kabini Kulibali taara a bɛ k'i janto ne la cogo min na a bɛ k'i janto na ten. Nka wuli ka don. Tu ye dɔ kɛ. Sarala dɔrɔn n y'a ci ma. Buramuso baasi tɛ yen. Gawusu Gawusu non san nana san nana dɛ san ba de nana fo ka ne lafiya sɔnni yɛrɛ fiɲɛ sugu tun ka don a kɔnɔ an buramuso Gawusu koyi a kɛra fama ye dɛ n'i y'o fɔ ji dɔ ɲana dɛ non dɔn ala sɔrɔ ka taa kima de bila furakɛli yɔrɔ buramuso baasi tɛ i ye bilu ka ko ye bɔra sɔnna ala ma camanba in kɔfɛ a ma fo yɛrɛ a m'e fo furu la foli fana b'a la bon nous on est là on m'en débrouiller Gawusu n'ala sɔnna binu bɛna sɔrɔ ka ni université la e de kun ye nana ye mɔgɔ tɛ non cɛ t'i kan muso t'i kan bɛɛ b'i apprécier tellement que tu étais brillante foyi t'i la diplôme sɔrɔlen kɔfɛ e kɔni tɛ se k'a fɔ ko débrouiller ta cogo di ta ni baara ɲini ka dɛsɛ ni baara ɲini sen na k'a ɲini bolo la ka ko sugu bɛɛ kɛ kana miiri ta ko ni diplôme baden bɛ ne bolo dɛ mais baara tɛ ne bolo surtout san e yɛrɛ kɔni b'a dɔn kɔni Bamakɔ yan nɔ an tɛ mɛn an parents ka bilen an furu kɛra ne yɛrɛ bɛ to k'an ka tabali le sigi da la n bɛ tɛmɛ fu ni gabakurunin ni furannaw ani fɛnmisɛnninw feere quoi o business n bɛ k'o entreprise de kɛ sinon k'a fɔ ko n ye baara yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko n bɛ sara min na kalo la non vraiment je cherche ça jusqu'à présent walahi e yɛrɛ dun j'espère que i fana i bɛ baara la sisan nɔ Kali ni diplôme ninnu bɛɛ sɔrɔli kɔfɛ e ma baara sɔrɔ dugu in kɔnɔ Gawusu ne ma baara sɔrɔ ne ye baara ɲini ka dɛsɛ walayi ne y'a ɲini ni ko ye nin fɔ ne la walayi ne tun tɛ da la ni ye ne ɲininka ne b'a fɔ ko aw kɔni aw taara Canada ni Europe ninnu ni États-Unis ninnu ka taa aw ka baaraw kɛ yen nɔ de sa aw kɛra ministre baw ye an bɛɛ bɛ yan fɔlɔ Kali ne kɔni
yɔrɔ n'aw kɛra classe première ye n'aw ma baara sɔrɔ yɔrɔ an kɔni an mun ye débrouilleur ye classe kɔnɔ an tɛ an kan'o fɔ sa walahi kalan kɔfɛ diplôme sɔrɔlen kɔfɛ ne yɛrɛ fana ye baara ɲini ma baara sɔrɔ donc a ma ɲɛ sa ne seginna ka taa an ka so village la Semana donc n taara n débrouiller nɔ de n kun bɛ mɔgɔ ka foro sɛnɛ de kɛ contrat la n nana to fɛnɛ na n nana muso dɔ furu muso tɔgɔ ko Mariam a y'a kanu ne ye muso in furu ma tɛmɛ sangani kan dɔrɔn bana dɔ nana cun ne kan ten a y'a kanu ne Gawusu sɛgɛnna sendimi bana n tɛ se ka wuli ka n jɔ n tɛ se ka foyi kɛ n yɛrɛ ye n'an ye ne ni muso ye san damadɔ kɛ ten ne bɛ muso de kɔ la Silame jamau, grama matu ya foye. Wanga nyuma ke, jonti labando. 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 Amesabi wa amesabi. Sio sainye. Ouais, samba na effectivement, samba na. Ba fo ko wala la ko. Amungera. Ne le na flash li kanda koro le mi da yoro mi na ga koro ne ma so ngal da no kasi da blasa mara ma fo sai bina sana na muni kira ori ne da yoro mi na ne ga so fangele ne bina ne be da yoro mi na ga koro o yoro ere de bina Mariam e ko tugoti ina bo fendo o ne na flash li yoro mi na ngal dalen to yoro le no fami soro ayi fo iman soro Maram imam kana kashi akaba ko ofne kaba ko de magara kula jaba yi woro ga sili ga usanga ko to ala bulu woro to mara be janati ga fen pla ikleni ala celala ala de bi de me ko e be daworum la ko ni ay so pinay e boray wallahi ala ri ni ko kula maram ikle gati ni ikle ala rabe farega wallahi ala be farega ni ne be ga farega iga kle an do maram nala sona man segoni ndamara mbake mais ibe frege amita 600 la kasuma tere la ne ka sokon la ka sudi amita minonta mena na sokon ibna ila manifi yani wadi ate na kana ke to na ya fam ali kana fefo gawsu tan folo de kana foi fo arabo ko bola ma namori o beto no ne tana fefo gawsu ye mamadou ay mama ta to ça ne be solution sur la ni mo wala do awri kama o be kele ne bulu ni mo furu ni fembere an balma madi mama ta to ni be kuma mama fe mburamuso do aben famu bene me kuma fe man sige fina to kena mayte ay na mama rete soma iburamuso ate som ya men segoni ndamare me make ya fam uli ameta njanga men ndatu jona rapidi la pour gam sagata ya fam ngam da shi yere fa shi ngam tela ngata kan kan ne Gawusu sɛgɛnna sendimi bana n tɛ se ka wuli ka n jɔ n tɛ se ka foyi kɛ n yɛrɛ ye n'an ye ne ni muso ye san damadɔ kɛ ten ne bɛ muso de kɔ la dépenses ni fɛngɛw donc ala nana nɔgɔya kɛ n ye wagati min na n nana ko n bɛna na baara ɲini Bamakɔ yan nɔ cɛ n ye tiriki tɔrɔkɔ sugu bɛɛ kɛ Bamakɔ yan fɛnɛ walayi donc ala ka kow de don n yɛrɛ nin kun ye n tatɔla de ye n ko n bɛ taa gare la n bɛ taa mobili ta ka taa village la nin kun y'i tatɔ yɛrɛ de aw ka dugu la wallahi n bɛna taa village la n bɛ taa tile fila kɛ yen nɔ n bɛ tila ka segin tuguni ka na n garisɛgɛ cogo lajɛ Bamakɔ n'ala sɔnna ma an kana jɔ an yɛrɛ la koyi limaniya kɔni an ka limaniya n'ala sɔnna ma a bɛ ɲɛnabɔ koyi Gawusu n ko tuma dɔ ne bɛ n yɛrɛ ɲininka de n'a sɔrɔ ala bɛ fɛ ne ka kɛ fɛn ye quoi Gawusu ala bɛ fɛ i ka kɛ fɛn ye ka n'o fɔ mais mana sen don fɛn o fɛn a tɛ ɲɛ n bolo a bɛ tila ka ɲɛ o ala ye diɲɛlatigɛ jɔn jɔn da a bɛɛ n'a garisɛgɛ de don i bɛ taa sɔrɔ i ka tile bɔ don de ma se i ka limaniya dɔɔni ta ma i ka patiente dɔɔni n'ala sɔnna ma a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ an ka jɛ k'a bɛɛ di ala ma
kana limana kila kana to limana ka kile limana kila parce que ça va aller Dieu me ka se à la ban wati mal bi mo be ka foka be nanye abe nyana bo me ka mfie idono la ibe kila kana fore ko nterim soro ko me ko kan adi la kan fonere nala sonama abe nyana bo inshallah maintenant yere dum ibe jele be yoro menano nga so banjano atele so tugule fle dum na dro ni donene awon problème ni awo binyere ma boningam na sino kuma chama be boningam na ye kan sige akoro me bi nana si fiem dala tout temps nala sona manin taraso peut-être mena clé peut-être do ko le nyoko ke mais ningo ni signa dro mena bi nala sona ma nala sona angana fama bile ne gaus ni gan somebody be gante nyoko ala ka ta segi ndo ya ka seni nyima vraiment merci beaucoup allez donc amakete nala sona ma allez merci na fora hon be ni kalamba dinge classique on nala mo shima sega baraso abi nyana bo nala sonama mo on fitangi masa ima banglana warti le bintu bu afoka bina ne kabita maram blasa docteur sula si neti folo bintu fe folo yen ngata so muta bintu fe si inta soro nu clave docteur so ko na ro be son kle ngata bintu fe ala miteli ka tunga ni barai anita ni barami ledu ta ko na diplôme no fe ala manyi ni fe ka tu akoka nyesoro boy alna bi gardien de ngase ka ku ka gardien al gardiennage fait les faux diplômes al me gardien ngaki gardien nga war soro ko ni be Ibrahim Jomani est-ce que ne bi soga numéro ñulo parce que ale chemi ma don naba kalama ko men situation no ko ma do afa ni dem Ibrahim Jomani ko so ngata bintu fi mes frères et sœurs, accomplissons des bonnes œuvres et le Seigneur nous fera rentrer dans son paradis. Là-bas, il y aura... Muya seno. Ai ni ketu ana. Ni kwa. Abeto. Tonton Ansa kama Nagari Gosu Mariam Gosu ala Mariam Gosu ne wallahi ne do wallahi madam ne basi tira ko madam ne bana ko ni ye je wono to fende la ko wallahi basi ko te na wallahi wallahi namori namori wala ni yo na sesi pala na wallahi Don't you know that? No more. Ma. Kulubali. Ma. Ima bona. Kulubali isi. Ima bona. Isi bolo, isi. Ni ma maram. Ngoni ngi ima bona, maram mega fako kisi. Bram isi. Ma ben fasi. Satombi. Atare ko tu ngi gaso entaro mla itu. Bram so. Isi bolo da du sula wara mume ma bar ben fe ntaro mena gaso e biye alhamdulillah jara maram ga kawo gaso kira na di jara ko wallahi ajara ko bi na ko lambe na gaso i problème be sobi ko comment kira sobi na chul aka so flane ko so ay ini maram ga ro sobi nega ay ga sobi inna lillahi me bashi ta majuya na ko bashi fe mamaram so anana foi bashi foi manso so bina to nyume le ko ne baba ko to kalama so bina bi so samba na so bina I sura sa asira no fena asira sambare na Mbrangi afanye na kaka musuli akata uketa anaba glaka na ka glaka na naba glaka la ka bu we naba glani na ka bu parce que ne ba do so tanya kote ni ma so bina ijo fulata madam so bina asikara ke to ni akara ka to so kono kala ma to so kono ni maram na fo fo ne jatige kano be ni ko fero mal isoro ay foi mane soro akala ala la tira ere ni fenya soro fe ma soro aya place ko ni aw te to ameke to
Kulibali b'a dɔn ne bɛ da yɔrɔ min na ka kɔrɔ dilan dalen don yɔrɔ min na yɛrɛ ka kɔrɔ so binna nin fɛ côté yɛrɛ de o y'a sɔrɔ ne dalen tɛ yen a kɛra ala faranga de nin bɛ kɛ ala faranga tɛ nin bɛ kɛ danadenw bɛɛ la tan ayi an buramuso a faamu sa a bɛ kɛ tan ne ye kangari da mara mun ɲɛna nin ko na ka dɛsɛ buramuso Namori i bɛ to na ka kɔnɔ ta nin mɔgɔ sugu fɛ tan e ɲɛ t'a la a kasa yɛrɛ bɛ ɲini ka na n faga mɔgɔ tɛ nin bɛɛ fɔ mɔgɔ tɛ jigilatigɛ mɔgɔ la dɛ buramuso e ne ye kuma caman fɔ so kɔnɔ ko mara min kɛlen ka dusukasi min da ne kan ala de b'a dɔn maramu alihamudulila n ye ala fo k'a barikada mara min b'a dɔn k'a ye min k'a ba la k'o ma ɲa soni tun kan ka bi a kan alahu akbar buramuso e k'o fɔ san buramuso ba bɛ n yɔrɔ walahi n'o fɔ dɛ Namori gosu ne muso in ni musokɔrɔba in ne ye nin kɛ woloba ayi ne fantan tɛ bɔ ne la buramuso i sabali sa fantan bɔ ne la n'a ye fɛn o fɛn fɔ ne ma bi n'a ye fɛn o fɛn fɔ ne ma bi a jo don wa a ye tiɲɛ de fɛnɛ fɔ dɛ ne kan ka du jɔ de ka muso ta ni ko n'a cogoya tɛ a man di Gawusu ne yɛrɛ tun bɛ taa sa i bɛ togo o togo ne tun bɛ taa ɲɛnɛmaya kɔnɔ nin bɛɛ bɛ taa a fɔ ko safurula e tun tɛ taa buramuso ne tun bɛ taa kana kojugu kisi yɛrɛ ma a fɔ ko safurula ne ye nin kɛ ka tɛmɛ ayi n buramuso mais a ka nɔgɔn Namori i bɛ ka kuma latigɛ tɛ n y'a fɔ cogo min na n ma jo de don a jo don dɛ nka ne kun taara Bamako de n ko n bɛ taa fɛn ɲini na waati ma nɔgɔn n ma baara sɔrɔ ne ta kɛra kɔlɔlɔ ni kɔlɔlɔ de ye ɲangataw ni ɲangata c'est à dire que gɛlɛyaw de bɛ ka halaki de bɛ ka ne sɔrɔ don o don ko kura de bɛ ka bin ka ma se ka seli min kɛ den ko la dɛ ala segin ɲɛ suma buramuso tɛ sa ni muso la jɔlen don i bɛ la siri jagoya o ye ne yɛrɛ ta dɔn fɛn o fɛn don mais n ma se ka baara sɔrɔ ne yɛrɛ sɔrɔ i tɔgɔma t'a la o mun ye ne sɔrɔ ne b'o dɔn mais ne m'o la safura o ma kɛ tan o ma kɛ nin ta ɲɔgɔn ala buramuso ne danaden dugawuden ka ko tɛ kelen sa duwawu min bɛ kɔ o tɛ nin kɔ a faamu sa buramuso ne kɔni bɛ deli i k'i sabali bɛɛ ka kan ni ne ye yan wa ne b'aw bɛɛ ka bila la ni y'a ne bɛ Gawusu la don e denmuso nɔfɛla don an bɛɛ ye kelen de n sinamuso ne ye min fɔ aw ɲɛna a fɔ ko n sinamuso n b'a kɛ den Gawusu n'a y'a sɔrɔ fɛngɛ Namori ne kɔni bɛ se ka min fɔ aw ɲɛna n ma jo don ne kan ka du jɔ ne kan ka so jɔ ka Mariam ta Mariam yɛrɛ filɛ nin ye furu kɔnɔna la a ye ko to t'a la m'a dɔn sa m'a dɔn mais garisɛgɛ ye Ala de ta ye ne taara Bamako n'a ma to i ta la n'i ko k'i bɛ fantan fɛ n'a ko ko min a b'a to la kɛ sinon a place tɛ ne bara ye bilen ne ba i sabali sa an bɛɛ ba de ye e denmuso b'an kɔ an bɛɛ ba de ye an ɲɛ ne bɛ k'i la don fɛ yen k'a da kan n bɛ k'a kɛ kun de kama parce que n ba ye nin ye a bɛɛ kɔni ba ye ne o hali Gawusu ba ye ne ni Gawusu bɛɛ de ba ye a fɔ safurula a safurula e ka lagare cɛ tɛ yan a fɔ n ma ɲɛna k'a ka ayi lagare sisan nɔ ne ma nin wolo ko n sinamuso de sabali ne kɔni ne taara Bamako ne ma baara sɔrɔ ne ka ko gɛlɛyara a gɛlɛyara don o don dɔ de bɛ ka fara n ka gɛlɛya kan donc ne tun bɛ min ɲini aw fɛ yanni n ka labɛn ka segin ka taa kura ye tuguni yanni n ka ko ka basigi ni aw tun bɛ se ka ne ni Mariam ladon aw fɛ yen fɔlɔ hali n'a sɔrɔ an bɛ si escalier kɔrɔla la i da fini ma ko i place tɛ hali n'an bɛ si escalier kɔrɔla la yanni n ka ko ka basigi dɔɔni n ka segin ka taa ni n ye wari sɔrɔ n bɛ na an bɛ so jɔ a ka escalier kɔfɛ escalier min fɛnɛ alhamdulilah i bɛ se ka si yen nɔ parce que an ka wuluni siyɔrɔ de mais i kana o déranger buramuso ayi o tɛ ne ka du la ne ye n ka du jɔ bɛɛ de kama ne ye mɔgɔ ye ne tɛ se olu sugu la ne tɛ se ka Mariam n'a cɛ bila ayi ne bɛ so jɔ seguru bɛ kala o de kama ne tɛ se k'o kɛ o ka kan an bɛɛ ka kan so nin kɔnɔ yan komi i ta y'i ka so ye n se t'o la dɛ komi e ta y'i ka so ye mais u mɔgɔ u kana na n bɛ yɔrɔ min a f'u ɲɛna u kana se a basi tɛ n'o ka di i ye n'o tɛ k'i ma baasi ye yanni wagati dɔ cɛ pour que dusukun bɛ sabati ne kɔni b'a ɲini fɛ k'i sabali ka se yen o kɔni o fa Gawusu n'a muso Gawusu so bɛ yan i ni ne an bɛɛ de ka so bɛ i ni Mariam a bɛ don so kɔnɔ baasi foyi tɛ yen yanni waati ka yɛlɛma i ka yɔrɔ nin jɔ n'Ala sɔnna ma ko bɛ sabati
i nali diyara n ye kojugu i nana muso sɔrɔ cogo min na ni yɛrɛ tun t'a dɔn k'i b'i ye bilen ni muso sɛgɛnna yan mɛ ko caman bɛ ayi kana kasi sa Namori an bɛɛ de kelen sa kana kasi sa ale ka kasi ka ca ayi sa ayi dɔ kɛ bali kuma bɛɛ o bɛ kasi la mɔgɔ min tɛ dɔ kɛ fɛ kuma bɛɛ ale bɛ kasi la wari ɲɔgɔn kɛlɛ i ɲɛ bɔra i subaga ɲɛ jɔna ta mun na ne gawo kɛ ala ka ɲɛ ka d'a ma ala ka na Namori ye ɲumanya fɛn o fɛn kɛ an bɛɛ de ka kan so la ni ne tɛ e bɛ yan e cɛ ne cɛ mais a jate kana muso ka jate i buramuso de don mais nin tɛ cɛ yɛrɛ musokɔrɔba ka fisa i b'a dɔn ne b'a dɔn a mana fɛn fɛn f'i y'a faamu hali bi an bɛ segin k'a deli yala sɔngɔ bɛ na quoi buramuso a ka di i y'a fɔ cogo min na an b'a kɛ ten mais so filɛ nin ye ne tɛ se k'o jɛ so la dɛ an bɛɛ ka kan ni so de a f'u ɲɛna n bɛ côté min na awɔ basi tɛ n'Ala sɔnna ma n'o tɛ kɛ basi ye Gawusu a y'a fɔ cogo min na n'o tɛ kɛ basi ye an bɛɛ b'ale ka yamaruya kɔnɔ n b'a dun buramuso don basi t'a la an b'a to a ta la yan'a dusukun bɛ sabati awɔ a bɛ ɲɛ sa waati dɔ sa gɛlɛya bɛ na waati dɔ don buramuso b'a faamu sa a bɛ tila ka faamu nin bɛɛ kɔ n'Ala sɔnna ma. ne ba de don a fɔ mama ye ko jɔn ka ni jigi tigɛ Ala la awɔ bɛ yen mɔgɔninfin ka ni jigi tigɛ Ala la ale ne bange cogo min na ni ne ko hali ni ne bɛ fatɔ fɛ bi ale kan ka k'o fɛ fɛntigiya ye dakan de ye koyi ne ni n ka denmisɛnninya ne kɔni b'o fɔ ne ma fɔ ko n tɛ k'i ka mɔgɔ fɛ mais yen kan sɔsɔli min kɛ n tɛ se ka kɛ nin fɛ sa buramuso n tɛ se ka k'a fɛ kan sɔsɔ nin Ala latigɛ de don sa n bɛ fɛn dɔ de f'i ye buramuso Namori mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ ni mɔgɔ ka dilan da ni Ala yɛrɛ tɛ Ala de bɛ se ka nin bɛɛ kɛ ɲɛnɛmaya kɔnɔ Namori cɛ ni muso Ala don wa i b'a sɔrɔ Ala de kitira la que Gawusu bɛ mara furu Ala ma kita la Ala kitira ye buramuso olu de kitira la n'o tɛ Ala ma kita la ne kun ka muso furu Ala kitira min na ne tun ka muso furu minnu tɛ mais sababu de nana n'a ye Ala latigɛ de don mais c'est n'o bɛɛ kɛ yan Namori i ko mama jigila tigɛlen don anw na ne kɔni ne ma jigila tigɛ Namori Gawusu la hali ni Gawusu tun kɛra namara ye furu ye dakan de ye Gawusu bɛ tila ka fɛn sɔrɔ nin bɛɛ kɔ an bɛ tila k'a bɛɛ ɲɛfɔ o bɛɛ ka kɛ den bɛ kɛ olu bɛɛ fɛn fɛn sɔrɔ a bɛ buramuso n'a ye fɛn sɔrɔ i ka si bɔ tigɛ kɔnɔ yan si bɛ kuma na n'a fɔ ba hali ni Gawusu kɛra gitɔrɔn fura n'a ye mama ne b'a fɛ Mana a film jara. A film jara. Wallahi. A basi tɛ o. Ok. Ala ka dugu ɲuman jɛ. Maram na ci dɔ bɛ yen. Oui. Maram. N'i y'a ko k'i k'i jɔ mɔgɔ b'i la. N y'a to bɛɛ ka da. I y'a faamu. I bɛ nin kelen. Ne bɛ. 250 b'a kɔnɔ. 250 wa. 250. I b'a di Gawusu ma. I y'a faamu. A ka taa ka so to bilen. N tɛ fɛ maa si ka bɔ a kalama. O de y'a to n y'a to bɛɛ ka da. N y'a to bɛɛ dalen kɔni nana f'i ye. Ale muso kana bɔ a kalama. Bintu kana bɔ a kalama. N buramuso kana bɔ a kalama. Wa fɔ Gawusu fana k'a kana n'an fɔ ale tɔgɔ. A k'a yɛrɛ kɛ i n'a fɔ ma foyi d'a ma. A k'a dɛn ka yɔrɔ labɛn ten. O de ka di n ye. Kana kuma. A to su kuntala ka yan ka taa na. I y'a faamu. Ne don t'i da. K'a kana to mɔgɔ ka bɔ a kalama dɛ. Ka bɔ su la i y'a mɛn. I y'a faamu. Nakuninche kweli. Fogaji wesu ngo. Anjete. Mama. Ya ni mnasranga. Igira naye. Mira. Jume. Ada foi tende ka carne ni kanda. Mama ni ka carne. Mama. Ni kika tambe. Mama kende. Oi, mama. Ada. Nani? Wow. Nini? Nimbanga yinyina. Iba fayene. Ko yadi Gawusu la. Ni. O de tun bɛ ne bolo baara la. E ma daba kuma e de nɔ tɛ.